Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanganya a 1 tana gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen filɛ nin ye Musa Jara n'a bɛ f'o ma ko a bɛ Amisa ale ka moto bala sɔgɔmada in na o waati kelen kanbagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoni la kuluba kunungo Augustin Senghor ale ni fɛn min n'o ye Musapa Biral Assimi Goïta y'o bisimila kunungo ka sanga Jeux olympiques africains bɛna kɛ an fɛ yan Bamakɔ oli halaw ma Musa Ag Atayer a tun bɛ a kɛnɛ kan Sogɛl Kokala Mayiga a ye kunnafoni la kumaɲɔgɔnya kunungo Maison de la Presse la taabolo damadama bɛ a bolo k'a jira o taabolo la kuma sɔrɔ cayara o ni ɲɔgɔn cɛ ka da ka Banjugu Dante ale ye ɲininkali k'a la aide à la presse san joli a tɛ kɛla kɛcogo la o kumaw o bɛ sen na kɔdi Moritanikaw fɛ yen Mahamadu Ulo Abdelaziz a denmuso o kɔni ye kulokan bɔ ko a fa bɛ kaso min na tiɲɛ yɛrɛ la ko ani ni kaso sugu man kan ka da kan ko a ye jamana ɲɛmaaya kɛ wa ko a kɛra nun tun k'a dɔn ye Mahamadu Ulo Abdelaziz ale kɔni bolo Lulangwabo a da donna ale ye san damadama min kɛ Cour pénale internationale kaso la a kɛra kɛcogo min na a da donna caman na kunungo maa ma k'o lase kɔrɔbarikaw ma ninnu de an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ la an bɛ dugawu dun Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka jamana kibaruyaw ye kuluba kunu Augustin Senghor ale ni Musapa Biral Jeux olympiques africains min kan ka kɛ ɲinan san in na décembre kalo la a dun a kan ka kɛ Bamakɔ de satikɛ la nin maa fila kofɔlen o taara ka taa kumaɲɔgɔn kɛ Assimi Goïta ye o kumaɲɔgɔnya min sen fɛ o da sera a ma k'a fɔ o nana ka na hakilina yɛrɛ kɛ Assimi Goïta la Mali de kun sugantilen don walasa fɛn min ni o ye ntolanci min walima farikolo ɲɛnajɛ min bɛna kɛ décembre kalo la san 2021 in kɔnɔna na walasa o hakilina minnu talen don o bɛ se ka sabati cogo min na Mali la o maa fila o bɔlen ko Assimi Goïta fɛ yen o ye a jira k'a fɔ bɛnna fɛn na ka da kan ko kɔni o ye fɛn fɛn fɔ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔla a la Musa Ag Atayer o tun bɛ nin kɛnɛ kan a yɛlɛla k'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma Colonel Sadio Kamara ale tun ye tile fila taama kɛ lajɛrɛba dɔ kɛra Moscoukaw fɛ Rusi jamana kan lajɛrɛ min senfɛ kun ye Mali wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jɔyɔrɔ faba kɛra Colonel Sadio Kamara de a taara ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ walasa bɛnkan dɔ bɛ se ka tɛmɛ cogo min na Mali ani Rusi jamana o ni ɲɔgɔn cɛ sisan kɔni hali n'a sɔn bɛnkan sɛbɛnw tɛgɛnɔma bila o la fɔlɔ ko nka fɛn min n'o ye Rusi jamana u y'u ka dɛmɛ se Mali ma kaban ka da kan ko o ye fɛn damanaw bila minnu ye kɛlɛkɛ avion ye min kan ka na Mali la tile filanan dɔw yɛrɛ ko k'u sera yan ka ban ka da kan an ye kunnafoni min sɔrɔ min fɛ an tilara k'a tigi yɛrɛ wele k'a ɲininka ale da sera ma k'a fɔ min yirala la ani ale yɛrɛ serera min ma o de filɛ nin ka fɔ fana kalon b'a la kalon kɔni t'a la o siratigɛ la taasira min kan ka kɛ Mali ani Rusi jamana ɲɔgɔn cɛ ko nin ka ɲi ka k'a daminɛlen walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na a bɛ se ka n'an dɛmɛ cogo min na Mali kibaruyaw la Douentza mara la Moritanika dɔw bɛ bɔ Moritani ka na binkani waleya kɛ ka na bin maaw kan ka bin k'u ka mobiliw ani fɛnw minɛ ka taa o maa saba bɔɲɔgɔnko tɔw bolila ko maa saba bɔɲɔgɔnko tɛgɛ kɛra olu kan o don o ka taa u ye waleyajugu kɛ Douentza mara la u bolila k'i kunda Moritani kan an b'a ladɔnya k'a fɔ taara minɛ fo Moritani frontière la ka sɔrɔ ka na n'u ye o kɛlen bɛ bolokɔrɔma ye nin waati in na o fanfilaw la Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye taama kɛ kunungo ka taa se Maison de la Presse la
maison de la presse a ɲɛmaaba Banjugu Dante o ye Sogɛl Kokala Mayiga bisimila. Sogɛl Kokala Mayiga a ko ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye misali la kalafili min kɛra a kun jumɛn na n'a labana balawu ma tan mun de kɛra a kalafili kɔnɔna na ne a kɛra kasara nin ye fo kana laban maliden yɛrɛ kɔni t'a dɔn bere u bɛna kɛ cogo min na. An bɛ o ladɔnniya k'a fɔ ko o y'a sɔrɔ lasigi dɔw kɛra n'o ye dialogue national inclusive ye ko baaraw ko minnu bilara sen kan ko o waleya joona. Docteur Sogɛl Kokala Mayiga a y'a jira fana k'a fɔ Mali tilacogo dɔ la découpage ko yɔrɔ dɔw ni hakɛ dɔ ka kan u ma d'olu ma, yɔrɔ dɔw man ka kɛ yɛrɛ, yɔrɔ fanga man ka di yɔrɔ dɔw ma a dira olu ma ko o baara minnu kan ka nun don fo k'o boloda kabiri sisan walasa kalafili mana kɛ o nana o kɔni olu bɛna sɔrɔ k'a fɔ fɛn caman bolodalen don a ka ca Ala fɛ olu ta tɔ bɛ kɛ labani ye. Banjugu Dante ale a kuma ta k'a jira Sogɛl Kokala Mayiga la k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan k'a daminɛ 2019 2020 fo an ɲina an bɛ 2021 na san saba ko dɛmɛ min kan ka se kunnafonidilaw kunnafonidisow ma ko o ma se a secogo la a bɛ fɔ min ma ko aide à la presse ko o dun dalen b'a la Banjugu Dante ka kuma la fanga fɛn fɛn ni tulon kɛra kunnafonidilaw la ko i laban maa wɛrɛ ma k'i la ko yɛrɛ de y'a k'i la o siratigɛ la ko olu kɔni bɛ min fɔ. Sogɛl Kokala Mayiga a ye hakili sɔrɔ ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni maison de la presse a ɲɛna kosɛbɛ ko n'i y'a ko jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ kalafili fɛn fɛn walima Mali yɛrɛ gɛlɛyaba olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔba b'a la n'o ni min man di k'o bɛ tɔgɔ tiɲɛ ba la so ma wa ni hali ni ma ɲi ni ka d'u ye k'o bɛ kɛ sanayɛlɛnfɛn ye mun b'o kɛ ko ntanya de b'o kɛ n'a sɔrɔ kunnafonidilaw tun bɛ fɛn dɔ kɔnɔ min bɛ se k'u ladiya misali la bɛnkan tun ye min kabini Alpha Umaru tile la ni o bɛnkan tun sera ka bɔ a sira fɛ a ka ca Ala fɛ ko o bɛ kɛ sababuba ye ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wasa u ka baaraw la ka d'a kan o tɛna se ka ɲɛbɔ fɛnba caman fɛ ni aide à la presse n'o dira dicogo la. Banjugu Dante y'a ni kunnafoni dira Sogɛl Kokala Mayiga la. Sogɛl dun a delila ka kɛ ministre de la communication nin cogo kelen pe in na a ko k'ale bɛ caman dɔn a la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafonidilaw bɛ se ka lafiya cogo min ko o fɛɛrɛw bɛna tigɛ sanni sɔnni cɛ. Lajɛrɛ kɛra kunun an ka minisiriso ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ko dɛfu fara baccalauréat kan ko a sonyɛli ka ca yuruguyurugu ka ca bakuruba la ko a forodu ka bon kojugu kun jumɛn na a forodu bɛ bonya yɔrɔ kelen yɛrɛ tɛ ko hali denmisɛnnin yɛrɛ tɛ ka d'a kan ko sujet min bɛ di sani sujet ka di ko ni bɛn kɛra la kaban a bɛ komi jinɛmoriya de b'a ko la ka d'a kan ko sujet bɛ bɔ ka di bɛɛ ma depuis examen dɔw yɛrɛ ma se k'a dɔw bɛ bɔ tile 3 dɔw bɛ bɔ tile 2 yanni baccalauréat walima DEF cɛ o bɛ se ka kunbɛn cogo min na madame Sidibe Dedewu Usumani ale ye nin lajɛrɛ kɛ kunun ko Mali tun ye lasigi dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ maaw k'u hakili jagabɔ o hakili jagabɔ kɔfɛ olu ye laɲini min kɛ proposition minnu kɛ o bɛna tile damadama kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔn kɛ baara in na ka o di minnu wele maa ye olu ka hakili jagabɔ a kan walasa fɛn min ni o ye nin baara kofɔlen n'o ye suɲɛli banbali min bɛ Mali kalanko la a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o kɔni fɛɛrɛw ko k'o tigɛ n'o tɛ a bɛ cogo min na ta ko a kɛra gɛlɛyaba ye. Bawule mansa ma walima Busumani mansa ma 200 olu ye yamaruya di Laurent Gbagbo ma kunun maa ma ko Laurent Gbagbo ka kɛ kɛlɛbanba ye kɔrɔbarikadenw u ni ɲɔgɔn cɛ. Laurent Gbagbo kunun ko tun y'a tile 2 ye a ka a fadugu la maa ma kunun ko kɛra lajɛrɛ de ye lajɛrɛ min senfɛ a ye kuma caman fɔ baara dɔnniya k'a fɔ a ko k'ale to kaso la ale ni maa dɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye ko o tun ye dabalibankoba ye k'a fɔ ko wɛrɛ kun don u bɛ sigi ale ni Charles Taylor ani Jean Pierre Bemba olu tun bɛ sigi waati ni waati ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na farafinna taabolo la ko ale taara kun min na Cour pénale internationale la
ko ali o ma wɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ale Laurent tɛ maa faala ye fiyewu, ko olu y'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ale Laurent tɛ maa jugu ye. O siratigɛ la ko ale b'a dɔn a mɛn ma k'a bɛ laban nin de ma, ale bɛ bila ka da kan ko ale ma foyi kɛ ba kɛra ale ma. O siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Laurent a nana Côte d'Ivoire jamana kan a bɛ tile 10 bɔ bi. O tile 10 an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɔni ye kunnafoni caman di walasa fɛn min ni o ye ale bila cogo min na, misali la fɛn min n'o ye Fatou Bensouda san 2018 tuma min na ni o ye seereya maa 139 bɔ ka jɔ. O maa 139 olu ma se ka fɛn si fɔ min bɛ se ka jira k'a fɔ ale Laurent Gbagbo ye maa faala ye walima n'ale ye maa jugu ye. Ko o don diyara ale ye hali n'ale tun ma bɔ kaso la. O don ko Fatou Bensouda kɔni ko digi kɛra la o don ka d'a kan ko a ye maliyaliba sɔrɔ o don. Ko ale Laurent Gbagbo k'ale to Belgique jamana kan dɔ ye a fɔ ko a kɛ ni sen don politique la tun. Ale Laurent Gbagbo ko ale t'a dɔn o b'o fɔ kun min na ka d'a kan ko ni y'ale bɔlen Côte d'Ivoire jamana kan ka na ale bila kaso la Cour pénale internationale la ko politique nɔ don. Wa ko ni ale bɛ bila fana politique de bɛ na ale bila. Aya ko ni o ko ni ye tiɲɛ ye kun jumɛn na ale bɛ ni sen bɔ politique la ko kuma kɔni t'a la an k'o to yen n'ale b'a bila ale bɛ sen bɔ politique la yɛrɛ ye k'a fɔ de k'ale bɛ ni bɔ politique la k'a ma sɔn ko wɛrɛ fɛ. Ayi ko kuma bɛɛ k'o bɔ a yɛrɛ da Laurent Gbagbo ka kuma la kunun ko maa ma. Mohamed Ould Abdelaziz a denmuso o taara bɔ a la kaso la a m'a ye kunun. An b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye dabalibankoba ye o de la maa caman bɛ jalakili se farafinna jamana ɲɛmaaw ma. O ko ni a nana jateminɛ k'a fɔ farafin jamana ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen n'o jɛnna ka fanga di maa ma ko ni ma kunnaja o maa kelen bɛ kɛ o jamana ɲɛmaakɔrɔw o sababu ye. N'o tɛ Mohamed Ould Abdelaziz ale ye fanga di min ma tan maa si t'a dɔn k'a fɔ o bɛ ale minɛ ka don kaso la. Wa a minɛna ka don kaso min na k'a kaso bɛ ka juguya kojugu ka d'a kan k'ale maa yɛrɛ tɛ sɔrɔla bilen ka don ni ma fɔ kofɔlen kan n'o ye ale wolofa ye fo n'a bɔra a ka avocat la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ Mohamed Ould Abdelaziz ale kɔni kan bi a denmuso ka kuma la kununko tuma min na n'o tun taara ɲɛ d'a kan. Senegal cɛ ni musoya ko kuma bɛ ko kura Senegal. Kunnafoni ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'a bɛ ma ko Cheikh Mohamed Seck. O Cheikh Mohamed Seck o denkɛ de bira musomanin dɔ kan. O denkɛ yɛrɛ san 19 musomanin san 18. O bɛ lycée Cheikh Anta Diop o école kɔnɔna na o cours kɔnɔna yɔrɔ dɔ bɛ yen ko kamalen kofɔlen a taara a bi denmuso kofɔlen kan ka tila k'a filmer. A filmeli ma k'a la bilen tugun a tilara k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ. O kiri de bɛ sen na a ko in bɛ se ka a bɛ tile dama bɔ bi. Tuma ni maaw bɛ fɛ k'a ko lankɛnɛmaya ko o bɛ a ko i sen da ko kan. Denmuso kun kan ka kuma kunun kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔla la ka d'a kan denmuso de ye plainte déposé o bira ale ka cogo min na ka tila k'o filmer ka na o kɛ k'o yira diya la fana ko ale kɔni bɛ a fɔ. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye ni o wulikajɔ de bɛ yen bi muso min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ka hakɛ kɔlɔsili ma. Ale y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kokolon dama de bɛ Senegal wa ko o tɛ maloya la n'i y'a ye o tɛ maloya la o b'a kɛ tuma bɛɛ ko fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la min kɛ ko o de don. Ni min ye min kɛ maaw bɛ wuli ka delili kɛ k'o ko ban ten. O y'a sɔrɔ ko kɛra maa min na o ka adamadenya o ka hɔrɔnya a bɛɛ lajɛlen burujara. Burkina Faso ni kunnabajɛ kɛ sibiri nata ani kari nata. Ni yɔrɔ kuma Christian Kabore ma a bolo yɛlɛma a bɛ sɔn ka dankari k'a ka fanga la. Ka d'a kan ko ngana dabaw saw ka fara société civile kan olu bɛ fɛ de ka wuli ka taama sibiri don ani kari don. Hali na sɔrɔ yɔrɔ kuma Christian Kabore y'a jira k'a fɔ o kana kɛ o ko ni dalen min na ko o bɛna kɛ. Edith Kamboyogo ale ye CDP o ɲɛmaa ye. Ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni t'a tɔ dɔn ka nin taama in ko a bɛ labɛn a diyara maa ye a ma diya maa ye k'a bɛ labɛn. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma Burkina Faso Ousseni Tamboura ale tun bɛ France Inter o sanfɛ bi ale y'a jira k'a fɔ kun si tɛ nin taama in na ko n'u ma kunnaja u bɛ jugu ani ɲinw u bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛrɛ ka d'a kan société civile bɛna wuli ka fɛn min fɔ
o y'a ye k'a fɔ ko Faransi jɔyɔrɔ ti nin kɛlɛ in na tun. A kuma yɛrɛ b'u bolo k'a daminɛ Dori ka taa se Kaya ka taa fo Fadanguruma yan fan fɛ ko o bɛ fɛ ka wulikajɔ de kɛ k'a yira Burkina Faso a jamana ɲɛmaa a n'a ka gouvernement la ko o tɛ se tun. Dɔw yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ko o ka Burkina Faso ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ko k'o bila ka bɔ o ministeriya la ani premier ministre min bɛ yen bi ko olu si tɛ se. K'ale n'a danna Solan balawuba min kɛra o don n'a a kɛra juin kalo o tile 5 k'a daminɛ tile 4 ka taa tile 5 la ko o kasara n'a taara bɛn maa 132 ma n'o kɛra maa min ka jamana kan ko adamaden dɔ de bɛ kɛ ka tila k'e bɛna tila ka kuma wɛrɛ fɔ ko kɔfɛ. Société civile ko olu kɔni fɛla ye min cogo bɛɛ lajɛlen na ko olu kɔni bɛna wulikajɔ kɛ. Marc Christian Kaboré n'a ka gouvernement kɔni y'a jira k'u kana a kɛ ka d'a kan ko a kɛ waati tɛ sisan ye. An bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka Musa Jarawa bɛ Musa ka fo ka d'a ka kunnafoni lamɛnko ɲuman na ka an furumuso fo ka waliɲuman dɔn aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ni kuran sɔnna sanji ka sɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bisu in na nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen sanga 30 ye. Kunnafoni min bɛ o y'a ye k'a fɔ sisan nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen sanga 30 ye a bɛ bɛn safo seli waati ma sanfɛ misiri in na. O de la kuma dɔ la an b'a bila ka taa se fo 40 ma n'o tɛ n'an sigira mikoro kunna dɔrɔn seli welekan walima seli kan bɛ bɔ mikoro la. O de kosɔn ni waati in na an bɛ kunnafoni jɛngɛ dɔɔni ka taa bila fo 19h40 walima 42 comme ça. O siratigɛ la an b'o faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la bisu in na ni san ani kuran sɔnna hakɛto b'a la sɔla Mamadu.